Ne ka da la. Ne ka da la ko pied méchant. A ma se a ka sɛbɛn sa. Denmisɛnninw de tɛ na ka falen u y'a yɛlɛma de ka. Eh, mais PC. Ɔ PC. Ne m'a ye o, ne ko bɛ dɔw ka bilan dogo. Amadu. Amadu ka lajɔ PC b'i ka I ka lamuru o fana k'i fɛ yan. I ka mugu mugu. O mun kɛ? Ayi cɛ, e yɛrɛ kɔni. A bɛ kun ka sira ta. Voilà, wɛtɛ wɛtɛ. Nin ka baarakɛden fitinin i bɛ i kan ka nin foto ta ka n'a ka baarakɛden fitinin kɛ. An b'a minɛ ma kɔnɔ. Tonton. Tɛgɛte ni bi baara banna i b'o interview yɛrɛ i b'o interview kan yɛlɛ woro taabolo la i bɛ faamuya la o y'a dan ye ne y'a interview sisan k'a ci i ka ni téléphone ta i y'a mɛn o bɛ kɛ ka baara kun cɛ. Ouais, ou bien ça va? Eh, mais donnez. Awɔ n b'a jɔ. Cɛkɔrɔba ta ye semuta ye bɔ la. Ne bɛ si yɔrɔ dɔ la. A b'o de ta ye. Ne ka joli kɛ. A ko tonton ko k'a ka moto kile k'a bɛ na la ko k'u bɛna Bois bébé. Bois. Bien méchant c'est le tout de bɛɛ quoi. Eh, n ka saki. Ka nin yɔrɔ. Tonton an ta sa an ka taa. Salamu warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An ba. Pied méchant. Oui, a b'o sa. An n'a ka. Sambala. Sambala. I bɛ asalamu alaikum n b'a fɔ ya mɛn. Sambala. I bɛ asalamu alaikum n b'a fɔ. Eh, ka ɲi. Man fisa ni yɛrɛ bɛ se. Ah.